I k'a dɔn banbaanci t'a ka kɛwale cɛjugu dabila Bubakari Sidiki i k'a dɔn sɔrɔdasi ŋanaw i k'a dɔn olu tɛ kɔlɔsili dabila n'a jara i k'a dɔn jeliw na damani ni ngɔni ta k'olu barama i y'a dɔn a bɛ waati jan bɔ Juwara Juwara kɔni banbaanci bolofara min bɛ yen n'u k'a ma ko Gati Moti jamana na olu kɔni kɛlen bɛ ka yen k'u dagayɔrɔ ye sabula a bɛ faamu Juwara fankelen ye i k'a dɔn a bɛ jamana camancɛ bolo la fankelen bɛ taa don fo k'i ɲininka kɔrɔnfɛla la ɔ min ye salo salo ye u b'o kɛ nka ntɛnɛn tɛmɛnen ɔkutɔburukalo tile 21 e ko a jar'u la de Bubakari Sidiki k'a dɔn duwadonya dɔ fɛ min ye Juwara duwadonya Bubakari Sidiki k'a dɔn u y'u labɛn sabula u b'a dɔn sɔrɔdasikuluw bɛna kɔlɔsili ani jateminɛ kɛ u sinna ka gɛlɛnkɛ da ka balina kɛ Bubakari Sidiki k'a dɔn an ka mobili caman kɔni ɲɛna nka u yɛrɛ bɛ mobili minnu kɔnɔ o kelen de ye min ye dankɛ u ɲɛna sɔrɔdasiw ɲinɛ b'u yɛrɛ kɔ an ka sɔrɔdasikɛ cɛ fila o joginna u taara gara gara la ka lapitaniso sɛgɛrɛ Bubakari Sidiki ni sɔrɔdasiw ko law anw sigilen don k'a kɔnɔ o Bubakari Sidiki u ye cɛ min faa kɛnɛ kan a ka ca maa 30 ye mobili mobili minnu b'u bolo u y'a kɛ suraka waturu ye Bubakari Sidiki mobili ninnu minɛn'u na o n'a ta bɛɛ an t'a dabila an k'u nɔbɔ Bubakari Sidiki k'a dɔn nɔbɔli in kɔni o nana barika nana bonya kabini sɔgɔmada fo ka taa dugusɛdɛ jɛ Juwara n'a lamini i k'a dɔn u y'a bɛɛ lajɛlen salo Bubakari Sidiki k'a dɔn kelen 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 minnu kɔni dɛsɛra ka dankɛ u y'olu sɛkili tɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko sɔmi kɛra k'a fɔ dogoyɔrɔba dɔ b'u bolo a n'a kɛ u y'u kunda yen ni maa min ye gɛlɛya in da kabini san 2012 Juwara Bubakari Sidiki b'a ye k'a fɔ yen kɔni kɛra banbaanciw ka dagayɔrɔ ye l'armée a b'u salo salo a b'u fa i b'a fɔ k'u ti ban nka Bubakari Sidiki k'a dɔn faamuyali nana k'a dɔn k'a fɔ min ye nin yɔrɔ in ye dabɔnkama don sabula min ye Juwara ye a fankelen bɛ taa don fo Nanpala Nanpala de dun bɛ Segu jamana na fankelen bɛ t'i n'u da fo Lere o bɛ Tumutu ɔ i ye yɔrɔ in fiyɛ fiyɛ ka bon Bubakari Sidiki k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye min kɔni u ka taa ka segin fanga ka bonya ɔ l'armée dun i k'a dɔn a ko a dalen don kɛlɛkɛyɔrɔ caman de la ɲɔgɔn fɛ Bubakari Sidiki k'a dɔn banbaanci jɛrɛjɛkulu Gati i k'a dɔn kɔsa in na u ka cɛŋana cɛŋana caman de ni tora i k'a dɔn minnu faara kɛnɛkolo jala kan sabula min ye Katiba di Masina ye olu n'o de ka surun min ye Amadu Kufa ye a yɛrɛ ka cɛŋanaw Bubakari Sidiki a dan bɛ cɛ minnu na i k'a dɔn olu caman ni kɛnɛ karabara tɔnin min bɛ yen olu kɔni bɛ nimakara la sa Bubakari Sidiki k'a dɔn ka taa fara Jemini ani rebelle jɛkulu minnu n'o bɛ CSP DPA kofɔ Bubakari Sidiki ninnu kɔni ayiwa kɔsa in na sɔmi kɛra k'a fɔ drone dɔw yer'u bolo min ye an ka sɔrɔdasikulu ye u ye attaquement k'olu la lɛrɛ ɔ nka o n'a ta bɛɛ kunnafoni jɔnjɔnw ni kunnafoni labanw kɔni y'a jira Lɛrɛ n'a lamini Bubakari Sidiki k'a dɔn armée fanga bonyana kosɛbɛ sabula ɔkutɔburukalo tile 21 n'u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kun tɛ i k'a dɔn ŋaniya juguya min kun b'u la o kun bɛ na ni tiɲɛniba ye Bubakari Sidiki k'a dɔn o yɛrɛ bɛɛ k'i bɔ a la kungokoloba dɔ bɛ yen a jiritu ka bon jiri masaw de bɛ yen o de ye Wagadu kungokolo ye o yɛrɛ bɛ Muritani ani Mali de cɛ o fana ni Nanpala man jɛ Bubakari Sidiki nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ sababu ye n'u ye tiɲɛni kɛ u ka boli ka don nin yɔrɔ ninnu na ɔ nka an bɛ don min na ko bi faamuyaliw ani jateminɛw kɔni y'a jira maa bɛ siran fɛn min ye n'a mɛnn'i kɔ k'i gɛn i ja bɛ gɛlɛya Bubakari Sidiki k'a dɔn jamana den caman bɛ yen minnu ja yɛrɛ jɔlen don fana minnu tɛ siran bilen Bubakari Sidiki sabula banbaanciw u ka kɛwale de ye mɔgɔw ka siran jatigɛ ka na jamanadenw na Bubakari Sidiki a b'i n'a fɔ o bɛɛ lajɛlen banna. Bubakari ma nin ye ma nin mɛn si ma labɔli kɛ Bubakari waati min na anw bɛ anw ka zamɛngulɔw kan yan waati min na an bɛ furunanjiw manger la waati min na awa i k'a dɔn an bɛ ka ŋɔmi ani misisi ye yalima misi kunkolo an bɛ k'o manger Bubakari waati kelen na min ye waliden dɔ bɛ awa i k'a dɔn kungo kɔnɔ waati kelen na awa i k'a dɔn wali muso dɔ wali cɛ dɔ Bubakari o bɛ kungo kɔnɔ a bɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na anw bɛ se ka lafiya Bubakari o de siratigɛ la sanga ani waati n'an wulila sɔgɔma an ka masa in barika da an ka so ka dugawu kɛ an ka cɛdenw ye n'a bɛ sɔrɔdasiw kofɔ Bubakari Laya Jara a ko Soir de Bamako kɔnɔ sɔgɔmada in na dugu dɔ bɛ yen a bɛ Guruma Rharous fɛ u b'a wele ko Ina Jatafan Ina Jatafan Bubakari terrorisiw camanba de kunu an kɔrɔ a bɛ k'a dɔn an ka drone wulila u nɔfɛ Bubakari an ka drone y'u bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini. A ko awa i k'a dɔn kunnasini don ntɛnɛn kalo tile 21 n'o bɛnna octobre kalo tɛmɛnen ma. Bakari, n'i ye jateminɛ kɛ, i b'a ye k'a fɔ Inajata Fan a yɛrɛ sugu, awa i k'a dɔn o don o don don, awa i k'a dɔn o ye o ye. Inajata Fan yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn? Cercle de Gourma-Rharous, awa i k'a dɔn a bɛ yen. Anw ka faama n'o b'an ka sɔrɔsiw kofɔ, Bakari, k'u ye awa i k'a dɔn gɛlɛya belebele ta ka ɲɛsin awa i k'a dɔn banbaanciwaleya tigilamɔgɔw ma min bɛ awa i k'a dɔn terroristew kofɔ. A ko kunnafoni sira fɛ, a yera k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn an ka drone o bɛ mun kofɔ, avion ni minnu bɛ yen n'o bɛ anw bolo, awa i k'a dɔn ni pilote t'a kɔnɔ, b'i nɔ la, awa i k'a dɔn a bɛ taa a ka baara kɛ ni ka tila ka segin ka na. Bakari, drone, awa i k'a dɔn k'u ye bunteni, u y'o kɛ koyi. Bunteni kɛra Tɔnbukutu mara la, Inajata Fan, Gourma-Rharous, awa i k'a dɔn o fan fɛ. Nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin ye, n'i y'a jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ ko banbaanciwaleya tigilamɔgɔw, Bakari, u kɛn bɛ ka nin yɔrɔ in labɔ kosɛbɛ. Groupe camanba de bɛ yen minnu bɛ kɔrɔnfɛla fɛ. Bakari, groupe ninnu caman, awa i k'a dɔn o diliw don yɔrɔ dɔ bɛ yen, o de ye nin yɔrɔ kofɔlen ye. Groupe ninnu filɛ nin ye, waati ni waati, awa i k'a dɔn dugumisɛnnin minnu bɛ, awa i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na, Bakari, u bɛ wuli ka jɔ kɛ o dugumisɛnninw nɔfɛ. Bakari, ka taa bin maaw kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na, u bɛ bin maaw kan wa. N'u binna maaw kan, u bɛ awa i k'a dɔn fɛɛrɛ ani dabaliw kɛ waati bɛɛ min ye maaw ka baganw, awa i k'a dɔn, Bakari, u bɛ taa ni o dɔw ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, maaw bololafɛnw caman bɛ yen, Bakari, u b'olu minɛ. O de kama, n'i ye jateminɛ kɛ, i b'a ye k'a fɔ depuis waati min na, awa i k'a dɔn an y'u fasa ba u ɲɛ na ka bɔ yɔrɔ la, yɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko Ber, bandit ninnu, u fana bɛ ka wuli ka jɔ de kɛ waati bɛɛ lajɛlen. Awa i k'a dɔn mugu dɔ bɛ yen n'o bɛ pɛrɛnbara dɔ kɔfɛ n'u b'a wele ko obus. Bakari, u b'u ɲɛsin anw ka kanw de ma waati bɛɛ ka awa i k'a dɔn susuli kɛ ka ɲɛsin anw ka kanw ma ni nin obus ninnu ye. Bakari, o de kama anw fana t'a bila dagirin da la koyi. Nin wulikajɔ ni nin cɛsiri min filɛ ni an kɛn bɛ k'a dabɔ nin waati in na, an ka cɛdenw, awa i k'a dɔn pankuruni an y'a sɔnsɔn armée de l'air k'a fa dewu min ye, awa i k'a dɔn pɛrɛnbara la n'a munumununa ni i ja n'o yera, i buguratigɛ n'o dɔnna k'a dɔn e kɔni ye banbaanciwaleya ye, yalima sɛworo b'i bolo, yalima marifa kolo girin b'i bolo, Bakari, e ta kɛra c'est tout, c'est fini, c'est fini. A bɛna nun jɔ i nun na k'i lajɛ, i pancréas dogo, k'i kasa ta, i fogo dogo, i zɛmɛ dogo, yɔrɔ min bɛ n'a kan k'o kɛ, c'est tout, c'est fini. Bakari, a b'i bunde. A dɔ la, dɔw bɛ yen n'a y'u bunde, hali t'u ni dugukolo yɛrɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn na bilen. O pankulu min filɛ dɛ, Bakari, ale de y'a ka baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ye. Parce que b'a ko a ko nin yɔrɔ fɛn fɛn filɛ nin n'a bɛ Gourma fan fɛ nin waati in na, maa yɛrɛ tɛ se ka bɔ awa i k'a dɔn yɔrɔ ninnu na ni banbaanciwaleya tigilamɔgɔw n'u ma taa bin kan, walima n'u ma taa embuscade da an ka cɛdenw ɲɛ. Nka bi, an ka pankulu minnu filɛ nin ye ka wulikajɔ daminɛ, Bakari, ni Ala sɔnna a ma, min ye Inajata Fan mara, lafiya da, awa i k'a dɔn o bɛ di maaw ma ni Ala ka jɛ.